Bien joué kalo kile wore samba flani muga anikele segembali nyina mbalo we awdi aw munu ma fle sanga naka wakati anga bololo kanala malikono kata se maliko kanama ambe aw bela jelenfo aka wakati ochugala aw tun sigile meka oka kuna foni mi makono malikunafoni.net ale jabaranika ni yo watu sili ayo bismillah. Anga bi kuna fundamnela anga chamacha fanga jamana nyama ni o kolonela asimi nguitai bi abena ikunda sivarika uka dugu o konna kansa mi ni abena taka plan alimentaire kataka o ko bara oninka ulu kulumo karika yorola kafo ko plan national de réponse à l'insécurité alimentaire ale kon dabalimbe wala sa bagalo ko gelea munumbe dugu konnala ni lakana balia kera ulu sababu kataka ulu laje ninga seka o gelea ka dobo la tugomina amusaka yara bebiti Joseph wari miliyar muga ani sabarila anga jamana nyama koro no Ibrahim Boubacar Keita ye ale denge no ye Karim Keita sa Karim Keita ale tunye wasade nkoro kabini dan sigira Ibrahim Boubacar Keita ale ka fangala sa samba flani muga o konna la Karim Keita ale kun daga Europe benebe Côte ka o ka jamana o konna ma kabini kunu tene demakasi sebe o kondona ale jugu ala jensele ke nani critique la ma ulu fe ka sawiya ke kabini samba flanta ani woro kuna fundila do ale konde tununa atununi sa segelu ulu ya ira ka fo ko anga jamana nyama koro no Ibrahim Boubacar Keita ale denge no e Karim Keita sa ko anobe ni kula kuna fundila yere sa ale togo de ye Birama Touré ashi kumeti jo sambiduru o bonyongola atme chaka yoro minasa o de ye kuna fundi yoro mbe no be wele ko lesi fengsi nyama so kata se aka dembaya ulu masa ulu ya ira ka fo kabini janvier kalo kile mugani konoton samba fla anita ani woro ni Birama Touré ale koni tununasa atunune kalo dama konnala uga fola ko ukoni ye animateur kosobe kasoro ka abone anina sifensi nyama yere ale koni ni Ibrahim Boubacar Keita denga no e Karim Keita isa ani o kon karla nyogona ni kunna ngani wakati na sa da konduna ala ameta kajoloka ufe no sumaya bana ale konira demise ma biolonvla ani wolonvla la mini ajumamba odebe ula munu shibeti jo sanfu kana se sanduru o bonyongoma akoni yerula kleta ode konnala ga kenya so mbe kajolo konnala mi nabiti jo kenya so ta ani nanna ulu kontun kenendo ka yala nika obuluda jo kalo kle mugani saba kana se kalo kle fla samba fla ni muga ani kelema alabembo ulu ya yira ka fo kusumaya bana ayira demise chamandila dogo kun dama odebe ani seliba nyana jawni nyogonche ni wakati na ayira la ka fo anga suku konono la ka fo ko saga ale koni songo debe ka yelen ka tafe sanga anaka wakati saga sana usa ulu koni ye ni wale ni ka ako femi saga ferilawe ulu ya yira ka fo ko ulu yere ba donga fo ko saga asongo ga gelenga saga songo geleya asawi la kana balia ani kataka se bakanku baloko o geleyama sanka ufeno uga sigidan be no ni albe wele ko yanso senekela ulu koni hectare keme sabani biolonvla ani duru ninka ode soro ukoni bina ayoro ke malufuru bari ni kuna funi dira sibiri temene jouer kalo clé saba samba flani muga ani keli anga sugu konono la anga balofen ulu songo koni bika yelen ka taka fe kerenkereni na sa sugu tulu kata se maluma ulu songo bika yele femie an musola ka wesa angon bika na san togo sugu ya bela jelila ka so beke na fen ulu tese ka sa chedo yere be no ulu koni ya yira ka fo ko ube muso ka gelembe muso ka ni wati na sugu konono la ube akalama ko so be wado yere koni kelelo ka dofra uka na songo uka wala sa muso ulu be se ka lafia uka na san o konnala amita ko kan kibarula amita Nigeria ka ulu feno uga chamache kalanso kalandendo nu ube dorom nasa no bebele ko kaduna be uga jamana chamanje yafa o fe kuna fonni nasa irala ka fo kuka kalande keme ani bisabani sabade be no munu ni ulu jasura kari sufela ka duguje tene jouer kalo clé duru samba flani mwa ani kele musolaka ma keme bonyongo ulu kon bora nika uga nisongo ya kai o ira uga jamana marabakaula
kada tuguni Algerikaw ka jamana o kɔnna kunu Juillet kalo tile 5 san 2021 ulu kɔni ye u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 59 na ɲɛnajɛw ni ka ulu kɛ u ka jamana ɲɛma ni o ye Abdelmajid Tebboune sa ale kɔni y'a laɲini ka fɔ karido irakɛnw ka denmisɛn dɔw kun bɛ u bolo kasobon o kɔnna la ko ka ulu labila nka a ma maa hakɛya kɔni o fɔ ni wagati in na a ka kuma kɔnna la sa a kila tuguni ka foli kɛ Algériens ye k'a fɔ u ka wasaden kalafili min ni a tɛmɛna Juillet kalo tile 12 a ye u fo o kalafili o kɔnna la. Malikunafoni jabaran lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na n'Ala ma an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura ulu kɛnɛ kan yana an ka kanbɛn da ɲɔgɔn ye sa an b'a ɲini an falakaw fɛ ani an balimakɛw fɛ maa minnu bɛ yen nɔ sa ni ulu kɔni ma dɔ fara u ka nasɔngɔw kan k'a f'u ɲɛna k'u k'a lajɛ ka hinɛ anw musolakaw la sugu kɔnɔna ka gɛlɛn nafɛn foyi tɛ se ka sa ni minnu ka nasɔngɔ tun ye 400 ulu k'a lajɛ u ka dɔ fara a kan walasa an fana bɛ se ka lafiya cogoya min na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.